Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a siffler a ka galon bɔ an da. لبيك اللهم لبيك. En Balmaou ni kunafoliye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba. Kuba ni malien bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini malien bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka malien kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo falen depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la a warisara procédure bɛ cogo di aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda
minnu be wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu kamera installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la 103 de ye a papier nunu validité 103 kɔfɛ i be sen ka taa PDP la ka taa kurakuraya tuguni baarayɔrɔ bena ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès nunu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu be ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a be wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw be d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a be reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan dugu kɔnɔna sigida dɔ la kuranfil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bi ye araba ye tubabukalo ale tile 17 ye bi ye san 2025 sɔgɔmada in na an ka kuma fanba bɛna tali kɛ min na Mali premier ministre Keba ko hali n'an bɛ kutu de don an da la ko ka taa an ka taji ta ka na n'a ye k'an bɛ taa ta ka na n'a ye Abla ye kumaba fɔ dɛ wa k'a jija koba ka kɛ sa dɛ o waleya in o bɛna timɛ cogo min an na tila k'an da don o la Keba k'o ɲɛfɔ maaw ye zen taji ko gɛlɛya Keba o de ka kan k'an ka mɔgɔw sɔrɔ énergie mɔgɔw tɛ ka jate kɛ sisan ko kurantigɛ ya taji de kun tɛ yen nka an bɛ se k'a fɔ tare taji kun fɔlɔ ye doni daminɛ surɔ pour que énergie centrale minnu bɛ yen ni kuran taji kun tɛ olu la u ka se ka baara kɛ ani premier ministre ka kuma bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na taji talaw olu fana ka se ka wuli ka jɔ kɛ école ma ta nka école maître bɛ grève labɛn na dɛ dɔw ye école karamɔgɔ minnu tɔgɔ b'a ta sɛbɛn in na n'olu ka sara tigɛ olu bɛ yen minnu fana tun bɛ n'olu bɛ chrétien école la olu fana wulilen don k'u jɔ Keba o bɛɛ kɛrɛfɛ fana an ka Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ na Keba kunu ko muguci tun bɛ yen dɛ gɛlɛ yɛrɛ koyi nka a ko kɛra cogo min an na tila k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u ka se k'a faamuya mun kun bɛ yen sɔgɔmada in na fana an bɛ taa an ka jamana kɔnɔna na ani an ka jamana kɔkanna na an bɛ taga dugu tɔgɔ ye di Masina olu bɛ labɛn na ka taa biennale la
nyoro fana bɛ labɛn na biennale labɛn o baaraw bɛ senna nyorokaw fana fɛ yen Ablaye Diop ale tun bɛ chinois ka san 76 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan kɔkan kibaruyaw la sa an n'an da don baara minnu bɛ senna ani wulikajɔ min bɛ senna Irisi ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni OTAN jamanaw fana pɔlɔyikaw olu kɔni ye yamaruya di sa ko sɔrɔdasiw bɛ se ka don olu fɛ yen an na nin bɛɛ lajɛlen walawala bi sɔgɔmada in na e ni ne ani an lamɛnbaaw ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn keba segu bara dunufɔlaw olu de ko maa yelen o ti maa ɲɛnɛfin bɔ dɛ n'i ye sanubatigi ye o t'i ɲɛnɛfin bɔ n'i ye nafolobatigi ye o t'i ɲɛnɛfin bɔ n'i ye musokuntigi ye o t'i ɲɛnɛfin bɔ keba bɛɛ lajɛlen ni ɲɛnajɛbaa de don jama cayara cogo cogo bɛɛ ni ɲɛnajɛba tulon kana sɛbɛ sa baara mun bɛ kɛ cɛsiri mun bɛ kɛ waleya minnu bɛ tiimɛ u bɛɛ ka se ka sen sɔrɔ keba yana an ka don an ka kado kɔnɔna na an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ fɛn dɔw bɛ senna Bamako bi keba k'olu fana la kɔlɔsi ko ye an ka dunanjigi soba ninnu u kana ɲinɛ u kɔ dɛ wa min ye Dubayi taga u k'a sɛgɛsɛgɛ maaw bɛna cun anw fɛ yan k'u b'an ka jagokɛlaw ta ka taa n'u ye Dubayi u b'an ka senko tigilamaw ta ka taa n'u ye Dubayi u b'an ka kunnafonidilaw ta ka taa n'u ye Dubayi keba ko dɔw ka sɛgɛsɛgɛ gosili bɛ ka yala dɛ dunanjigi so ta ye mun y'a la o ye lakana ko ye k'a sababuya kɛ bi an bɛ ka fɛn minnu mɛn ani ko minnu bɛ ka bila sen kan ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ tigɛ o yɔrɔ ninnu na keba sabula anw bɛ koba labɛn de la n'o ye 22 septembre défilé o yɔrɔba minnu filɛ nin ye dunanjigisoba minnu filɛ nin ye maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ minnu na fangaw k'u hakili to a yɔrɔ la keba Dubayi taga in kɔni u k'olu sɛgɛsɛgɛ fana kosɛbɛ commerçant caman gosira sa dɛ jagokɛla caman gosira dɛ dɔw yɛrɛ ala k'a sababu ɲa nin ni kado ti ɲɔgɔn ye sirala han keba nin ye mɔntɔgɔla ye k'o di fufalaki an bɛɛ lajɛlen k'an ta sɔrɔ o kɔnɔna na keba bi ye don min ye e b'a dɔn e hakili b'a la e ma ɲinɛ ayiwa bi ye don jumɛn ye tiɲɛna i ma ɲinɛ i hakili ka di septembre kalo tile 17 san 2025 septembre kalo tile 17 san 2025 bi y'a san kelen ye bin kɛra anw ka gendarmew dagayɔrɔ kan anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan a bɛ fɔ min ma sa ko école de gendarmerie escadron Balakone bin kɛra yen kan ka bin kɛ anw ka pankurujigi kɛnɛ ka keba o san kelen ye bi ye waleya in maa fɔlɔ minnu bɔra a kalama o ye maa minnu bɛ soli ka wuli o ye maa minnu bɛ taa baarakɛyɔrɔ la joona o ye maa minnu bɛ taa fajiri la keba mugukan duruntura k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 4 n'o ye 4 heures du matin ka na se fo sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 7 ma ko bɛ taa ba sigi tuma min o y'a sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 11 maaw y'a dɔn ko min bɛ sen na nka Bamako ba kɔ fanfɛlamaw n'an b'a fɔ olu ma ko dugukɔnɔmaw olu kɔni mɛnna u bɛ ka ɲininkali kɛ nin mugu cikɛ in bɛ ka bɔ min nin ko in bɛ ka bɔ min keba jaja école de gendarmerie kalanden minnu tun b'ale kɔnɔna na o kalandenw ka bɔ ni ka don n'u ka kow bɛɛ lajɛlen de jateminɛna nin bamanciwale kɛbaw fɛ ka tila tuguni k'u dagayɔrɔ kɛ yɔrɔ dɔw ye komi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an tɛna an da don a bɛɛ lajɛlen na a baaraw ma ban hali bi o y'an ka jamana in fana ka problème dɔ ye enquête banbaliw keba a don sɔgɔmada joona fɛ
ni sisifin min filɛ nin ye maa caman ye nin de ye yan'u k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka bɔ yɔrɔ min a don ala farala an kan a y'a sɔrɔ an yɛrɛ b'a a munumunu na a fanfɛla la sabula farijagabɔ ni fajiri jiginna an b'o matarafali min kɛ o y'a to an ye ko caman mɛn an ye ko caman ye nin ko in kɔnɔna na keba bingalikɛla ninnu u kun dogolen don yɔrɔ caman na yanni waleya in ka kɛ nka sɔmi ma se ka k'u la mun na sabula u ni dugudenw tɛ ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na gendarmerie bɛ yɔrɔ min falajɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ hali ni sugu tɛ a fana don a la a ɲɔgɔnna fana dɔ yɔrɔ dɔ don mɔbilibaw bɛ jɔ yen sikasuta mɔbiliw bɛ jɔ yen takisiw bɛ jɔ yen wosow bɛ feere kuw bɛ feere diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ école de gendarmerie ɲɛma a n'a kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen na ale ni douane cour dala la wa keba fɛn min nimisa b'an na salon ko ɲɔgɔnma y'a sɔrɔ yɔrɔ in jɛra nka bi minnu yɛrɛ tun tɛ yen dɔ de nana fara a kan tuguni an b'a fɔ an ka ɲɛmaaw ɲɛna o yɔrɔ de la kabini waleya in kɛra keba u ye fɛɛrɛ minnu ta kanw donni na o fɛɛrɛw bɛ senna bi kan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa si tɛ se ka don Bamako kan kɔnɔ bi ni donkan dɔ ma f'i ye u y'o fɛɛrɛ minnu sigi sen kan k'o baara minnu sigi sen kan ka lakanako minnu kɛ yen école de gendarmerie Tour d'Afrique Sikaso sira in u k'a lajɛ baara minnu k'u fɔra layidu minnu k'u taara u k'o bɔ a sira fɛ keba baara in na école de gendarmerie gosili kunkan fɔlɔ kɛra yen maa ninnu minnu nana n'olu yɛrɛ ko in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u yɛrɛ ka kibaruya siraw fɛ u y'a yira sisan k'a fɔ ko min ye maa min ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'a bɛ taa se maa 30 maa 40 ɲɔgɔn ma Bamanci jɛkulu la kun fɔlɔ de nana ka na taa don école de gendarmerie la ka tila ka filanan bila ka taga min ye Bamako Modibo Keyita tɔgɔla pankuru jigi kɛnɛ na keba a don guwana nka Bamakokaw de bɛ fo sabula jatigɛ wale ka sira ye min ye ni waleya kɛra mɔgɔw k'u yɛrɛ dogo mɔgɔw ka don u ka so kɔnɔ nka Bamakokaw y'a faamu olu yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka dɛmɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 bɛ se waati min ye baro kɛlɛtigi ye a nana école de gendarmerie kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ma fatu minnu bɛ yen n'olu ala y'olu kisi a nana ka na kuma olu fɛ ka kuma min ye écoleden minnu bɛ yen ka kuma olu fɛ ka jigisigi kuma fɔ olu ye maa minnu fana bɛ yen n'olu ye yɔrɔ in yɛrɛ baarakɛlaw ye n'o ye gendarmew ye a kumana olu fana fɛ a don a y'a yirula k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ de an ka cɛ b'a kɛrɛfɛ dɛ Madu nin y'a sɔrɔ Madu bɛ Bamako yan keba nin baara min kɛra le 17 maa min minɛra a la maa si t'a da dɔn tiɲɛna ko nɔgɔni fɛ maa caman tun minɛna nka kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛlen ɲɛnabɔliw kɛlen olu dɔw bilara ka t'u ka so waleya in pankuru jigi kɛnɛ na keba min ye maaw kabakoya kosɛbɛ o ye k'a fɔ an ka jamana pankuru jigi kɛnɛ ninnu sera ka don o kɔnɔ cogo di min bɛ fɔ mɔgɔw ye o la keba maa ninnu ni maa tɔw bɛɛ lajɛlen ye kelen koyi n'i nana k'i bɛ taa pankuru jigi kɛnɛ na i b'i ka moto kan i bɛ tɛmɛ i bɛ sɛgɛsɛgɛ i bɛ t'i ka sira fɛ nka bi ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ bi keba ko nisɔndiya bɛ an na o la kosɛbɛ o ye yɛlɛma minnu donna pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ kan ye parce que bi pankuru jigi kɛnɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u taara se yen ma n'o ye jamanakuntigi ka maabaw bisimila yɔrɔ ye n'o ye jamanakuntigiw bisimila yɔrɔ ye ale yɔrɔ bilara pewu président yɛrɛ ka garde spéciale n'o o ye minnu bɛ ale yɛrɛ ka lakana kɛ a bɛ olu de ka bolo kan o de la an bɛna tila ka communiqué dɔ kalan mɔgɔw k'a faamuya ko kununko k'u ye kisɛ ci kan mɛn pankuru jigi kɛnɛ na keba min ye pankuru jigi kɛnɛ ye fana yɛlɛma camanba donna a la yɛlɛma minnu bɛ sen kan hali bi hali ni sini n'i taara pankuru jigi kɛnɛ i b'a k'a fɔ ko yɛlɛma donna polisiw ka ko la yɛlɛma donna gardiw ka ko la yɛlɛma donna sɔrɔdasi tɔw ka ko la baara yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na yen a fɛn caman falenna wa halisa o bɛ sen kan o batolen don o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ parce que pankuru jigi kɛnɛ ta kɛra pavillon présidentiel u taara se yen de ma a nɔgɔni fɛ keba wulikajɔ minnu sera ka kɛ maa maa kɔni donna aéroport kɔni kɔnɔ ka t'o attaque kɛ o sini ni ma bɔ u y'u ka cɛden minnu bila ka taa yen olu bɛɛ lajɛlen neutralisera ala barika la hali minnu k'u bolila ka don parce que a y'a sɔrɔ MINUSMA taara
ministre ma ka so min bɛ aéroport kɛrɛfɛ minnu donn'o kɔnɔ u taar'u bɛɛ nɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la keba san kelen tɛmɛnen kɔfɛ yalama mɔgɔw hakili bɛ nin waleya in na wa yalama a don wulikajɔ min kɛra mɔgɔw hakili b'a la wa bi kan ka kɛ tasibila don ye bi kan ka kɛ miiri don ye bi kan ka kɛ seli don ye ka ɲɛsin an ka furew ma minnu fatura nin ko in senfɛ ɲɛmaaw fana ye layidu minnu ta a dɔw k'a lajɛ a bɛ se ka timɛ cogo di wali a bɛ se ka k'a ko la cogo di a ko kɛra cogo di fɛɛrɛ mun sigira sen kan mɔbilibaw kana jɔ kare kɔnɔnaw la mɔbilibaw kana taara an ka gidɔrɔndaw la mɔbili tiɲɛnenw kana jɔ yen o ko bɛ cogo di bi keba Tour d'Afrique kɛrɛfɛla n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka taa se fo Sikaso sira ma ka taa se pankuru jigikɛnɛ yɛrɛ sira ma fɛɛrɛ minnu kun sigira sen kan nɔgɔni fɛ o ko bɛ cogo di bi waleya minnu tun fɔra Bamako yɛrɛ lakanali ko la o ko bɛ cogo di bi ɲininkali bɛ nin yɔrɔ de la Bamanci jɛkulu maaw u ye waleya in kɛ keba kun minnu kama u yɛrɛ tilara ka tila ka u da don olu caman na sabula olu bolo olu tɛna u ka kisi olu tɛna u ka fɛn nka min ye u tɔɔrɔ o ye Bamakokaw ye bɔli min kɛ Bamakokaw y'u jɔli min kɛ Bamakokaw m'u bolo lajigin Bamakokaw ka cɛsiri Bamakokaw ka timinandiya Bamakokaw ka sɔn k'u ka wolomasiri tabaw dɛmɛ maa minnu ye nin waleya in kɛ o de y'a to hali u tun b'a fɛ k'u kunda yɔrɔ wɛrɛw kan ala ni Bamakokaw ka wulikajɔ olu balila ka finitigilakaw la sɔmi joona ka se ka olu taban ba a sira ma sabula cité n'o ye ministre ka baarakɛyɔrɔ ye o tun b'u ka baara hukumu kɔnɔna na place de l'indépendance o tun b'a kɔnɔna na écoleden minnu bɛ Kabala o tun b'a ko kɔnɔna na maa minnu bɛ cour suprême kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen tun bɛ janfa in na ka se ka se olu bɛɛ ma nka ala barika la Bamakokaw b'u ye bɔli min kɛ keba ani mɔgɔw ye lasɔmini min kɛ mɔgɔw ye kibaruya minnu di wulikajɔ min kɛra o ko senfɛ o y'a to a ko caman danna sira la nka an bɛ finitigiw fo sabula u fana m'u bolo jigin u y'a mɛn yɔrɔ min kabini 4h du matin keba ne yɛrɛ ni caman bɛnna u bɛ ka taa nka n'an ka nin ko ninnu kɛra ta keba an bɛ ɲinɛ yɔrɔ dɔ kɔ kuma caman a fili b'an bɛɛ sɔrɔ o ye dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ye hôpital du Mali ka fo yan hôpital du Mali directeur hôpital du Mali service mɔgɔw hôpital du Mali mɔgɔw ye baara min kɛ nin don ala kelen de b'a dɔn maa joginen fɛn fɛn ser'u ma a don u y'a bɛɛ lajɛlen lajɛ min bɛ se ka tila olu ka yɔrɔ la u y'olu dilan minnu bɛ se ka taa Kati k'u bɔ ɲɔgɔn na fo ka taa se dugu jɛli ma hôpital du Mali mɔgɔw ka service bɛɛ wele donc an kana ɲinɛ o kɔ kuma caman ni kow kɛra an bɛ ɲinɛ dɔgɔtɔrɔlakaw kɔ keba bi san kelen nin kɔfɛ jamana ye kimɛli jumɛn kɛ jamana ye bilasirali jumɛn kɛ jamana ye fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan mun ni min fɔra n'o bɛ ka lawaleya bi aéroport kɔfɛ an ka ɲininkali bɛ yen de nin don in a kalara Bamako nka keba an bɛ maaw hakili lajigin nin kun t'a siɲɛ fɔlɔ ye Bamanciwale keba ni ɲugawale kabaw ka don Bamako u ka doni fɔlɔ n t'a dɔn ni hakili bɛ terrasse la u ye gosili kɛ yen o kɔfɛ aw ka dumunikɛyɔrɔ dɔ bɛ yen yiri prince wa n t'a dɔn jumɛn de u ye gosili kɛ yen o kɔfɛ Radisson gosira o kɔfɛ min ye hôtel ni min filɛ nin ye bɛndɛya kɛrɛfɛ u ye gosili kɛ yen donc nin kun tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Kati yɛrɛ gosira yanni nin yɔrɔ fila in fana ni ɲɔgɔn cɛ keba donc an bɛ kɛlɛ min na an k'a dɔn k'a fɔ an kan ka hakili to an yɛrɛ la anw jamanadenw an kan ka min faamu bi fɔlɔ o ye ja jugu minnu bɛ ci an ma an kana sɔn k'u ci maaw ma an ka ban pewu minnu bɛ jaw ci an ma minnu b'a ci an ka whatsapp la minnu b'a ci an ka groupe la an fana k'a dan o yɔrɔ la an kana sɔn ka kɛ min ye jugu ale ka baarakɛminɛn ye filanan ye mun ye an ka hakili to an yɛrɛ la sigana ko fɛn fɛn mana ye fɛn o fɛn bɛ yen n'an m'a faamu finitigi min ka surun i la a kɛra polisiso ye a kɛra gendarmeso ye a kɛra finitigi wɛrɛ ye taa u labɔ a kalama nin ma anw kɛrɛfɛ yan aw m'a faamu a kana lajɛ aw minnu ye finitigiw ye maa si kana i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye parce que o bɛ ko tɔ gɛlɛya nka nin na an bɛ ɲɛmɔgɔw fana fo keba sabula a ma baara foyi bali a don a so ale taara Asimi Goyita taara Kuluba ka taa ka baara kɛ premier ministre taara a ka baara la jamanadenw yɛrɛ y'u ka wulikajɔ kɛ kare kɔnɔnaw la yaasa ka se ka fɛnw kɛ nka keba a waleya kɛra ka maa minnu to yen n'o ye écoleden minnu tun bɛ kalan na ye
u caman u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ wa surasi minnu fana tun bɛ gendarmerie kɔnɔ olu fana ka riposte o fana ɲɛna n'o tɛ a tun bɛ juguya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan sabula mɔgɔ ninnu donna ni tasuma fiɲɛnama u y'o de fili mɔgɔw kan n'i ye guwa ninnu yɛrɛ jeni cogo ye i b'a dɔn k'a fɔ ko u tun t'a fɛ ka ko in ka ban ten cogo la nka min ye surasi minnu yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye gendarmew ye olu yɛrɛ baara min fana kɛ kɔnɔna na a don u fana ka fɔ o la donc bi nin ye ka mɔgɔ hakili lajigi k'a fɔ ko septembre kalo tile 17 keba i b'a jate minɛ ne bɛ to ka nin f'e ɲɛna nka i t'a sɛbɛn n ko nin y'a san 3 ye septembre kalo ninnu b'a lajɛ ka ko dɔ se anw ma 2023 o kɛra bato ye o ye le 7 septembre ye maa si t'a su da dɔn 2024 o kɛra nin yɔrɔ in ye aéroport ni école Bala Konare ɲinan ta o ye sirabaw ye citerne min jenina bi ni maa ma k'i b'a da fɔ i bɛ dɔ de fɔ ten maa si tɛ a da dɔn wa citerne jenini an kana ɲɔgɔn nɛgɛ keba a ye kɔlɔlɔ don Bamako bi tajiko la kurantigɛ min filɛ senna nin ye kurantigɛ in a sababu fanba o ye énergie mɔgɔw ka tajiw donbaliya ye sabula tajiw siraw jɔra nka bi an b'a fɔ alhamdulilayi énergie ale ka gasoil fɔlɔw donna ka ban Bamako kɔnɔ an ye kibaruya mun sɔrɔ o tun bɛ Bamako dafɛla dɔ la kunun nka bi ala barika la a dɔw sera ka don énergie bɛna a ka centrale wuli o de kun jɔra mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko courant bɛ ka tigɛ nin de tun bɛ yen keba an bɛ min fana ɲini ɲɛmaaw fɛ u kana ban kumaw fɔli ma maliyɛnw ye u k'a fɔ mɔgɔw ye jamanadenw dalen don u la ka ban mɔgɔw bɛ min na bi o ye yɛrɛ ɲini de ye jamanadenw bɛ fasoko de la bi ko mana kɛ cogo o cogo a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamu o bɛ fo u la o ka fisa u ka fɛn wɛrɛ mɛn min tɛ a fɔ min bɛ ka kɛ ye an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi foyi tɛ se ka dogo i y'a dogo cogo o cogo i b'a tɔ juguya de i yɛrɛ ka bɔ ka kɔn ka kuma i ka ɲɛfɔli k'i ka jamanadenw ye nin de bɛ a ko tiɲɛ filɛ i n'a fɔ u ye min kɛ sura télévision na ka général Makan Alassane Jara k'a bɔ k'a sigi a k'a fɔ bingali kɛra nin yɔrɔ in na degun kɛra nin yɔrɔ in na nka an bɛ k'a labɛn yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la o bɛ mɔgɔw hakili sigi nka fanga man ka i da de ko mun bɛ ka kɛ kan u k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna jamanadenw jɛlen don n'a ye ka ban u b'a dɔn min bɛ sen na kurantigɛ in kun fila t'a la kɛba tajiko don tajiko dɔwɛrɛ tɛ siraw attaqueli o de nana n'a a ye a ɲuman suru ye mun ye premier ministre yɛrɛ ma tajitigiw wele kunungo wa an bɛ segin ka na an ka aéroport la kɛba kunungo k'aw ye mugucikan mɛn e yɛrɛ tun bɛ ka na ne na boli o ko mugukan mɛn aéroport la tuguni aw kɔni aw bɛ ne bɔ baara la yan o n bɛna taa dugu la k'a to yan n'a débrouillement yɛrɛ ye aéroport directeur général n'o y'a président directeur général ye PDG ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye Bamako aéroport ye ale wolomasiri taba minnu bɛ yen ko waati ni waati olu bɛ to ka u tɛgɛ lajɛ u ka muguw la u ka marifa minnu sɔnsɔnnen n'u bolo n'o y'a sɔrɔ u bɛ kisɛ ci komi u bɛ kisɛ ci cogo min na kɔrɔlen u yɛrɛ b'u tɛgɛ ɲɛnajɛ ko waleya min filɛ nin ye o de kɛra kunungo k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 ka taa se miniti 30 ma Bamako pankuru jigi kɛnɛ na wa ko min ye muguci in ye a bɛ kɛ yɔrɔ min ani tɛgɛ lajɛ bɛ kɛ yɔrɔ min ko o ni maa mun ye donu ta yɔrɔ min na k'u cɛ ka jan wa u ka marifakisɛw tɛ taa o fan fɛ k'a b'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko bɛɛ k'i hakili latigɛ kunungo Bamako pankuru jigi kɛnɛ na muguci min tun bɛ yen a bɛ tali kɛ u ka baara kɛcogo ɲuman an'u ka labɛn kɛcogo ɲuman na maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili a kɛkun ye o bɛɛ lajɛlen ye min ye direction générale ye n'o ye fɛn ye a ko kisɛci minnu kɛra fana a bɛnnen don sabula aéroport kɔnɔna na u yamaruyalen don k'o kɛ o y'u ka baaraw kɛcogo ye an'u ka kow kɛcogo ye k'a bɛ faamuyaliko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin waleya in na Bamako nin kalo ye tile 16 président directeur général des aéroports du Mali colonel Lassina Togola ale de ye sɛbɛn in fasiri a fana ye sobolila ye han chevalier de l'ordre national keba an bɛ bɔ yen sa an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na
bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Kiba ameto hukumu kelen kɔnɔna na han kunungo taji ferela minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye groupement malien de professionnels de pétrole ye premier ministre y'u bisimila Ablaye Mayiga ko baara ka to sen na ko hali ni an ma taa an sen de la ka kuyɛri don an da ka taa taji ta ka na n'a ye k'an na o kɛ yaasa taji ka se ka sɔrɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ kunungo fanga ɲɛma n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale ye maaw bisimila n'o ye groupement professionnel du pétrole maaw ye u ko ma olu ye maliyɛnw ye u b'u ka baara kɛ yaasa taji ale bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na secrétaire permanent min bɛ groupement kunna n'o ye Ibrahima Ture ye nin ye ale kumakan ye baara in k'u nana sa furancɛla fanga maaw lamɛn ni premier ministre y'u wele u jagoyalen don ka na premier ministre fana ye bilasiralikanw d'u ma Keba Ablaye Mayiga ko jɔn ko ala tiɲɛni kɛra degun sera mɔgɔw ma min ye taji minnu bɛ yen n'olu k'u natɔ don degun ye u sɔrɔ u natɔ premier ministre ko ni ala sɔnna a ma fɛɛrɛ minnu sigira sen ka zen ko u bɛna baara min kɛ wolomasiri taba kan ka baara min kɛ zen min ye mɔbili ninnu nali la k'a tɛna dogo maa la ko min kɛra u y'o ye u y'o faamu u y'a dɔn fɛn minnu kɛra lakana min na kɛ cogo min na zen u ka daw la u ka tugu kɔ ni ala sɔnna a ma wolomasiri taba bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa taji a kana an ka siraw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sɔrɔ degun ma maa si sɔrɔ premier ministre ko fana k'u ka laɲini o laɲiniw bɛɛ lajɛlen olu wo min ye taji feerelaw ye o a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ko kelen min hukumu kɔnɔna na bi Keba o ye jamanakuntigi ale ka laɲini ye min ye maliyɛnw u mago bɛ fɛn minnu na olu kana tigɛ u la fiyewu o la Senegal sira o an ka sira tɔw o a bɛɛ lajɛlen lakana Ablaye y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛlen don bi yaasa baara bɛ se ka kɛ u siraw kan cogo min na lafiya la k'a sɔrɔ degun ma maa si sɔrɔ k'a bɛ o layidu d'u ma u ko o bila u kunna sabula jamanakuntigi ye o de fɔ a ye wa baaraw bɛna kɛ ten min ye degun minnu kɛra a ko a ye degun ye tɔɔrɔ mun sera u ma a ye u ye nka min ye fɛɛrɛ kura min bɛna sigi sen kan u ka taa n'o ye jatigɛ kana to u k'u jɔ k'a fɔ ko u tɛna na baara kɛ premier ministre ko ale yɛrɛ nimisalenba ale yɛrɛ y'a ye k'a fɔ nin ko min ye u sɔrɔ wa min ye maliden kelen pe mana sa kɛlɛkɛyɔrɔw la a ka degun barika ka bon olu ma kuma tɛ nin tiɲɛniba in bɛɛ lajɛlen talen ka don maaw kun ko min ye groupement maaw ye u k'u hakili latigɛ jamanakuntigi ye fɛn minnu fɔ u ye u k'olu bila sen kan yaasa baara min bɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na lafaamuyali u k'olu kɛ fɛɛrɛ minnu na sigi sen kan wolomasiri tabaw ni lakanabaw fɛ u k'olu fana lafaamuya yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na u ye o de fɔ kunungo Keba premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la ani premier ministre bɛ to ɲɔgɔn fɛ hali bi Keba bɔlɔlɔsira sangalamali k'an ka faso baarakɛdaw bila hukumu kɔnɔna na o jɛrɛ jɛkulu olu kɔni taara premier ministre fɛ yen kunu minisiriso 3 min ye Madina ka minisiriso ye n'o bɛ tali kɛ bolimafɛnw na ka taa se kɛnɛyako ma ale ni administration territoriale olu ye fɛn minnu sigi bɔlɔlɔ kan ka se ka baara kɛ u fɛ u y'o ɲɛfɔ min ye ministre Madina ye kumaw daminɛlen ale y'a jira sa k'a fɔ k'olu ye fɛɛrɛ dɔ sigi o ye sigidolo ye sigidolo ye mina na to sa direction nationale de transport ale ka se ka baara fɛn fɛn bɛ kɛ a fɛ o ka don bɔlɔlɔ sira la a ka to fana min ye maaw bɛ baara fɛn fɛn kɛ u bɛ tɔgɔ u buguratigɛ tɔgɔ sɛbɛnw ninnu bɛ fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛɛ ka don mansinba kelen kɔnɔ Madina y'a jira sa k'a fɔ ko o bɛna caman de bɔ gɛlɛyaw la sabula carte biométrique bɛ bɛɛ bolo carte grise tali
ale ni papier fɛn fɛn bɛ ta sa olu ka yɔrɔ la ka taa se plaque taw nana k'a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ subahana machine kɔnɔ wa min y'a sarali fana trésor paye u y'o fana bila sen kan yaasa u ka se ka kɛ u ni dualilakaw ka bolofara dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o o ye sidɔnniya ye u n'olu b'o kɔ o baaraw kɛ min ye transport hukumu kɔnɔna na hali bi keba yaasa ka se ka siraw tɔnɔ bɔ ka siraw du fermali n'o o ye jɛkulu min sigilen don sirabaw kow kunna olu fana ka sira fɛ sa k'u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna baara taabolo falen péage ko la keba péage 33 min bɛ jamana kɔnɔ 10 u ye subahana machine sigi ye a ye yɛlɛmaba dɔ sɔrɔ ko ta nasira la kuma tɛ poste min filɛ nin ye masala n'o bɛ kulukoro sira la o bɔra miliyɔn 30 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ miliyɔn 65 la kalo kelen kɔnɔna na tɔnɔkan tɔnɔ o la k'o fana senfɛ tuguni ANASER ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan sa n'o ye technique ye k'o fana u y'o fana sangalama o bɛna yɛlɛma min don baaraw la sa o ye k'a fɔ min ye baara min bɛ kɛ ANASER ale ka hukumu kɔnɔna na olu fana nata subahana machine sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Bamakɔ Modibo Keyita tɔgɔla pankurutigi kɛnɛ na keba ko ye u tɛ se ka ɲinɛ cogoya si la k'a fɔ ko ye parking olu bɛɛ lajɛlen kɔni yɛlɛmana ko kan a baara kɛcogo ɲuman k'o bɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ ye keba ko min ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ye k'a bɛna na ni sɔnɔgɔya ye wa fana jamana musaka a bɛ dɔ fara o kan baaraw kɛcogo ɲuman na i n'a fɔ sɔrɔ bɛ kɛ cogo min na sabula a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ o bɔlen kɔfɛ sa min ye kɛnɛya minisiriso ye ale fana ko sa ko kɛnɛya ko ta na sira fɛ fɛɛrɛ dɔw bɛ olu y'o kɛli daminɛ ka ban n'o ye open clinic ye o fana ye subahana machine baarakɛla dɔ ye min bɛ taa sigi dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ni furakɛliso la sa sɛgɛsɛgɛli fɛn bɛ kɛ sa musaka ko ta na sira fɛ pharmacie ale ni laboratoire k'u ye a baara yɛrɛ daminɛ ka ban dɔgɔtɔrɔso dɔw kɔnɔ an ka jamana na ko sɔɔni dɔrɔn u bɛna ni nina don ɲɔgɔn na ani AMO yaasa ka dɔ fara fanga kan maa maa bɛ taa baara kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na sa furakɛliko ta na sira fɛ olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na u ka saraliko la minisiriso sabanan min bɛ yen n'o ye baara kuncɛ o ye minisiri min bɛ administration territoriale kunna o tɛ premier ministre yɛrɛ ye sa wa olu fana ye fɛɛrɛ min sigi sen kan o ye CGP ye CGP ale fana ye fɛɛrɛ bolo ye fɛɛrɛ bolo min bɛ tali kɛ sa an ka marabolo olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na subahana machine bɛna sigi o kɔnɔna na ka se ka baara kɛ min ye mara taabolo ye mara bolofaraw ye togodaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa olu ka kimɛli baaraw o bɛɛ lajɛlen bɛna don o machine kelen de kɔnɔna na ka kalanso dɔwɛrɛ la tuguni min b'a to sa u ka ko o ko bɛ yen n'u b'o kɛ tile kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kibaruya telimanw na n'o ye BRQ ye u y'a yira sa k'a fɔ fana ko min ye an ka marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen kan ka sɔngɔlama bi ka don bɔlɔlɔ sira fɛ yaasa baaraw bɛ se ka teliya cogo min na don o don baaraw nin fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ sen kan nin ye u ye nin bɛɛ lajɛlen yira premier ministre la nka keba u k'u hakili to arnaqueur la dɛ arnaqueur olu bɛ yen keba aéroport la an bɛ Kɔnpoli fo kebe tiɲɛ na a bɛ baara la a n'a ka cɛdenw polisi fɛn fɛn bɛ aéroport la an b'u bɛɛ fo wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya la keba n'i ye tile kelen kɛ ninnu kɛrɛfɛ i bɛ ko caman faamu keba min ye Kɔnpoli kebe an b'a fo k'a ka dankanw fo a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen polisi fɛn fɛn bɛ baara kɛ aéroport Mali la k'u ni cɛsiri u ni timinandiya keba maliyɛn de ko ka sariya bato o sariya o kana bato ale ka fiyewu ale ka to yen ale k'a sago kɛ polisilakaw u t'u sɔn o de ma sisan aéroport la u ye baara kɛcogo falen pewu u ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan min ye u ka ɲɛmaw olu ka yamaruya kɔnɔna na donc an b'u fo keba ko caman bɛ kɛ aéroport la dɛ aéroport n'i tilenna ye don min i yɛrɛ i bɛ kɛ bobo ye ɲɛma dɔ b'a fɔ a kɛ tan ɲɛma dɔ b'a fɔ a kɛ tan e de bɛ kɛnɛ kan yen e de kan k'a ɲɛnabɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fana faamaw fana i tulo bɛ da olu fana ka nali n'u ka taali la ani faama minnu bɛ na ani faama minnu bɛ bɔ i ka tila tuguni k'i hakili to maaw la maa minnu bɛ yen ni olu bɛna don an ka jamana kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ u man ka don nin bɛɛ lajɛlen bɛ olu de bolo polisiw de bolo donc min ye Kɔnpoli kebe ye an b'a n'a ka cɛdenw fo baara kɛcogo ɲuman ani baara faamucogo ɲuman na nin waati in na halisa ala ka dɔ fara cɛsiri ani timinandiya kan k'u ni ce u ka faso baara la halisa u ka dɔ fara u ka timinandiya n'u ka mada an'u ka mun kan seba ni ma muɲu mɔgɔ dɔ bɛ na ka bɔ dugu dɔw la olu futinɛnen bɛna koyi olu nisɔngoya baatɔ min bɛ na n'u nana bɛn ni polisi nisɔngoya baatɔ ye jiko ni fila tɛ ɲɔgɔn sogin dɛ o de la an b'an ka polisilakaw fo u ka basigi ni ka baara la
ani kɛnɛya mɔgɔ minnu fana bɛ keba minnu b'a fɔ ko carnet jaune k'u fana fo ani bɛ fɛ ka taa ni dumuni ou bien bɛ fɛ ka taa ni balomafɛn dɔ ye i bɛ taa papier ni ta yɔrɔ min an b'olu fana fo aéroport la aéroport ko ka ca dɛ n ye tile kelen de kɛ n ye nin ko ninnu caman faamu keba a ma nɔgɔn dɛ nka sisan maa tɛ se ka taa yɔrɔ min ni yamaruya t'i bolo o ye aéroport ye an b'u fo u ka baara la ka kɔnpoli yɛrɛ fo k'a kebe a yɛrɛ tilara formation na kɔsa in na n'an bɔra yen octobre kalo tile fɔlɔ Mali gouvernement ko k'o ye école ta ye nka école karamɔgɔw bɛ ka BCw ni tamaw labɛn ka baara bila k'o boloda keba kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye grève ye tile 3 grève k'a daminɛ octobre kalo tile 8 tile 9 an'a tile 10 min ye école karamɔgɔw ye u ko ko olu na baara bila boloda baara bila mina boloda école karamɔgɔ jumɛnw fɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ kerecɛnnakaw olu ka hukumu kɔnɔna na u ka lafasajɛkulu y'a yira sa k'a fɔ k'olu ni gouvernement kumana ekɔliso minnu bɛna na datugu fɛɛrɛ k'a sɔrɔ olu bɛ se ka ta cogo min na faso ka baara la u y'a yira sa k'a fɔ ko komi lamɛnni ninnu tɛ ka se ka labɔli kɛ o la sa olu kɔni b'a tɔn bi k'a fɔ ko ekɔliso ninnu datugulen kɔfɛ olu fana tɛna se ka sigi ten gouvernement k'a lajɛ a bɛ se k'u ta baara la cogo min na nɔn tɛ k'olu yɛrɛ fana bɛ baara bila o boloda min ye Luc Sangare ye ale ye latigɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la studio tamani maaw ye ale min ye fédération nationale min sigilen don école karamɔgɔ ninnu ka ko la n'u b'a fɛ ka taa grève la u kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka grève tun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka se ka taa baara la u kana to ten so école minnu bɛ yen n'olu ye kerecɛnnakaw ye n'olu datugura baara ka se ka di olu fana ma ko hali n'o y'a sɔrɔ olu tɛ fonctionnaire ye collectivités n'o ye marabolow kɔnɔna ye sa u k'a lajɛ u bɛ se ka baara kɛ olu cogo la cogo min na sabula gouvernement yɛrɛ kun jɔlen don n'u ka musaka ye 100 sara la fo 80 o baara nana jɔ Liki ye nin kuma ninnu fɔ k'olu kɔni jɔrɔlen don bi kosɛbɛ nka u b'a fɛ sa gouvernement ka se ka dayɛlɛ olu ka kuma keba min ye ekɔliden somaw ye olu ko ko kalan tabali tile 3 grève o fana kɔfɛ tuguni ko heure 120 ko bɛna tile 5 grève fana tugu o la tuguni fédération min bɛ yen n'o bɛ ekɔlidenw ka ko kunna studio tamani maaw ye kuma di olu fana ma olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu ɲɛ bɛ min na ko hali ekɔli yɛrɛ ma dayɛlɛ ko grève k'o tɛ ko ɲuman ye olu minnu ye densomaw ye olu jɔrɔlen don kosɛbɛ min ye Amadu Seku Famanta ye ale ye nin fɔ studio tamani maaw ye fédération des associations de parents d'élèves a y'a yira sa ko école karamɔgɔ minnu gɛnnen filɛ nin ye k'a ka lajɛ u ni gouvernement ka sigi ka kuma n'o y'a sɔrɔ kɛnyɛrɛye tigilamaaw don walima ni marabolo taw don u bɛ se ka ladɔn cogo min na k'o kuma ka sigi sen kan ko n'o y'a sɔrɔ u bɛ jamana ka yamaruya kɔnɔna na fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi u ye o ka lajɛ n'u t'o kɔnɔna na u bɛ se ka bila sira minnu kan ka se ka kalanso dɔw sɔrɔ u ye k'o bɛɛ lajɛlen ka lajɛ ko nka k'o si tɛ se ka ɲɛ fo sigi ka fɔ u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya yaasa grève in ka se ka bali Amadu Seku Famanta ale ye nin kuma fɔ studio tamani maaw ye keba ekɔli somɔgɔw olu jɔrɔlen don cogo min na ekɔlidenw caman fana jɔrɔlen don bi nka kayikaw fɛ yen maa minnu bɛ yen sa ni olu ye syndicat des signataires de l'éducation maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu fana jɔrɔlen don kosɛbɛ sabula olu ka ekɔliden dɔ u ka tɔnden dɔw minnu bɛ yen n'u tɔgɔ yɛrɛ bɛ jamana ka sɛbɛn ekɔli karamɔgɔ sɛbɛn kan ka ban k'u fili sera olu ma k'a yira k'a fɔ ko olu ma enrôler u ko k'u enrôler bi enrôler sini wa ko k'a lajɛ sa fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ ka se ka u bila u ka hakɛw kɔnɔna na n'o tɛ olu fana ko ko kayikaw fɛ yen wa u ka bureau régional k'olu fana bɛna grève boloda kɛba f'u ka mɔgɔw ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na an bɛ to kayi kelen kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ kalanta ale ɲɛbila hukumu kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye cours de vacances kɛ sa donbolo kɛra olu ye génération 50 maaw olu de kɔni ye cours ninnu sigi sen kan yaasa ka se ka denmisɛnnin ninnu k'olu lajɔ yanni kalanta cɛ ko in kuncɛli la sa min ye donbolo kɛra denmisɛnninw ye ɲɛmaaw fɛ yaasa u bɛ se ka taa ekɔli ta kɛ ni minɛn ɲɛnamaw ye kulukorokaw fɛ yen ko baji k'a jiginna nin waati in na baji jiginni hukumu kɔnɔna na sa nin kalo in tile 14 k'u y'a ye k'a fɔ ko baji jiginna n'o y'a sɔrɔ santimètre 417 o de kun ye kɔrɔlen ye o de bɛ yen bi santimètre 417 kɔrɔlen na salon nin waati kelen na sa santimètre 590 de tun bɛ yen a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye nin waati na sa santimètre 113 o de kɔni bɔlen don a la jateminɛlikɛla minnu bɛ nin ko in na sa n'o ye direction de l'hydraulique maaw ye u y'a yira sa ko santimètre 30 kɔni min bɛ yen ko maaw kana na ɲagari kojugu dɛ ko sabula jiw olu bɛ nalen sabula sanji ma ban fɔlɔ
o ye kelen ye filanan ye min ye marakala selenge baraji o kan ka bila jibila min na kɛ o la k'u sigi k'o lajɛ n'o kɛra cogo min na kibaru an tɛ fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don kɔkan kibaruyaw olu la. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. kɛba min ye chinois ye olu ka san 76 yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ o kɛra Bamakɔ yan minisiri min b'an ka jamana ni jamana cɛ sira yɛrɛ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale taara o kɛnɛ ka jamanakuntigi tɔgɔ la ka taa chinois fo k'u waleɲuman dɔ boloɲɔgɔnma min b'an ni u ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ Xi Jinping ale ni Assimi Goïta ani Mali jamana bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Ablaye Diop ka kuma la sa a y'a yira sa k'a fɔ Mali ni Chine kɔni kuntilennaw ye kelen ye faamuyaw bɛ kow la bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ bonya ka kɛ n'i ka hakɛ n'i ka kuntilenna ye min ye ni kuntilenna kelen ninnu ye sa ko ma daminɛ bi ko o ko ninnu donna kabini Modibo Keyita tile Mali ni Chine kɔni hakilinaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye min ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ko k'o sinsin Mali ka fasoden ɲumanya waleyaw k'olu sinsin Chine tile kelen ma kɛ jamana ye jamana min b'a fɔ Mali k'a don ta a k'a bɔ ta a ka ko b'a yɛrɛ bolo cogo min na a b'olu ɲɛnabɔ min ye chinois jamana ye fana a tɛ sɔn fiyewu josariya tigilamaw ka ko kirikara minnu bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔna na k'u sen o la Ablaye Diop ko sa ko jamana dafirili ko minnu fana bɛ yen ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka Mali ɲagami Chine kɔni ye jamana ye min sen to o la u yɛrɛ ka chargé d'affaires ale y'a ka nisɔndiya yira a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sɔrɔ ko ta nasira fɛ chinois olu n'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi taabolo caman na taabolo minnu bɛ na yiriwali siraw fɛ min bɛ ta ka kɛ jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ ye o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ablaye Diop ale hakilila jigi kɛ sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan jamanakuntigi filaw kan n'o ye Assimi ani Xi Jinping ye Assimi ka dugutaa laban na ye k'olu fana bɛ ka lawaleya cogo min na jamana fila in bɛɛ lajɛlen ka hakɛw olu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ cogo min ko ye nisɔndiyaba ye chinois kɔni ye maa caman wele diɲɛ maa caman taara nin ko in kɛnɛ kan kuma tɛ lasigiden minnu bɛ an fɛ yan u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka taa chinois ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o y'u ka san 76 ani 6nan ɲɛnajɛ ye yɛrɛma hɔrɔnya o kumaw de tun bɛ a ko kɛnɛ kan kosɛbɛ baro sigi ye taliko la yani maaw ka taa u bolo bila u da keba Nyoro ni ye Nyoro de Sahel ye ale ka kulu kan ka taa biennale la Tɔnbukutukaw fɛ yen okumu kɔnɔna na sa biennale labɛnw baara kɔni bɛ sen na u y'a yira sa ko octobre kalo nata ye tile 15 Ɲɔrɔ yɛrɛ cercle bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Ɲɔrɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ ɲɔgɔn dan kɛ ka sɔrɔ ka u ka groupe k'o sigi sen kan min bɛ taa Ɲɔrɔ yɛrɛ tɔgɔ fɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko in senfɛ ɲininkaliw kɔni ye tali kɛ mun na musaka minnu bɛ yen bi n'olu bɛ se ka bɔ ka se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa u tun ye musaka kunfɔlɔ min fɔ Ɲɔrɔ ka tagali la a bɛ se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na cogo min na u jeniyɔrɔ ka taga ɲɛ fana min ye Tumutukaw olu fɛ yen Masina ale fana bɛ labɛn na ka taa Segukaw fɛ yen sabula phase régionale ale k'o de bɛ sen na Segu yɛrɛ ta daminɛna kunun ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko cercle bɛɛ lajɛlen kɔni nana min ye Masinakaw ye u ko sen kɔni olu tɛ taa tulonkɛ la Segu cercle bɛɛ lajɛlen kɔni b'a fɛ ka k'o ɲɛma nka keba Masina tɛ bi Masina ye dɛ Masina Segu dɔnkilidala ɲɛnama caman bɔra Masina o kɔni o fɔ fan bɛɛ fɛ wa Masinakaw u fɔlen don dɔnkili la dɛ ani catiri u bɛ s'o la kosɛbɛ donc an bɛ dugawu kɛ sa min ye nin sɛbɛn ninnu ye Ala k'a forotogo ɲuman o yira an na seko ni dɔnko hukumu na hali bi an balimamuso n'o o ye Fatu Sise ni ale Sulemani Sise denmuso ye sa ale ka ja dɔ bɛ yen ko furu min ye Fatu ka furu ye sa ale kan ka bɔ Kanadakaw fɛ yen kan ka bɔ duguba 3 o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye furu ye sa u ka yɔrɔ min bɛ n'o ye Moncton Université
o pavillon kɔnɔna na furu in kan ka bɔ yen septembre kalo tile 21 o bɛ kɛ a bɔko fɔlɔ ye bɔko filanan o bɛ taa kɛ Montréal-kaw fɛ yen Montréal-kaw fɛ yen o fana bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 min ye Winnipeg ye o fana bɛ kɛ min ye nɛgɛ kanɲɛ 15 nin jabɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na wa dayɛlɛlen don donsara t'a la ko bɛɛ lajɛlen ka taa ja ninnu bɛ se k'u lajɛ cogo min na maliden fɛn bɛ Canada kɔnɔna na sa k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka ye nin ko ninnu olu kɛnɛ kan an bɛ t'e fan fɛ yanni an kana kɔkan kibaruyaw la. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 kɔkan kibaruyaw la keba nucléaire bin kana taa kɛ a tigilamaw kan u ka sigiyɔrɔw la Iran ale ni Chine ni Russie ni Venezuela ni Nicaragua ani Biélorussie olu ye sɛbɛn dɔ yira kunungo k'a yira sa k'a fɔ min b'a to jamana si kana wuli ka taa se mɔgɔ wɛrɛ ma o ka nucléaire baarakɛlaw hukumu kɔnɔna na sɛbɛn min filɛ nin sa ko a bɛ tali kɛ jɛkulu min yɛrɛ sigilen don diɲɛ seleke naani fɛ ale ka laadiriya sɛbɛn minnu bɛ sen na n'ale ka baarakɛ sɛbɛn minnu bɛ sen na olu sinsinni kan yaasa jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka nucléaire ko don ba la kosɛbɛ kuma tɛ dugudenw bɛ se k'a sɔrɔ ka mago baara kɛ n'a ye cogo min na se kana kɛ olu yɔrɔ ma dangarika kana kɛ u la min ye Irankaw ka ministre mu ka jamana cɛ sira yɛrɛ kunna n'o ye Ismaël Bagué ale kɔni ye nin kibaruya in fɔ sa jamana ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wa a fana y'a yira sa k'a fɔ nucléaire ko min filɛ senna nin ye a y'a maaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka tiɲɛ fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o de la kɔni ko caman bɛ nɔgɔya Chine ale ni Pologne ka kɛ ni Ukraine ko ye Chine olu ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre n'o Wang Yi ye ale tun bɛ Varsovie-kaw fɛ yen a y'a yira sa k'a fɔ ko Chine kɔni ale bɛ Pologne a n'o bɛ bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ɲɔgɔn bolo yaasa sa u ka baara minnu bɛ sen na olu bɛ se ka to sen na cogo min na Ukraine kɛlɛ in o bɛ se ka ban cogo min ye Chinois ye sa u y'a yira sa ko bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u ni Pologne u k'u jija kosɛbɛ yaasa nin ko in fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na Israel ale ka wuli ka jɔ Gazakaw fɛ halisa Israel kɔni bɛ ka mugujugu kɛru ye Palestinikaw ka maa 41 o de ni bɔnɛna kunungo bingaliw senfɛ Gazakaw olu ka yɔrɔ la min ye kunnafonidiso min bɛ n'o ye Al Jazeera ye ale ye nin ko ninnu fɔ maa 10 ɲɔgɔnna olu de tunnen don bi maa 350 k'olu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila ka taga tunga fɛ min ye Israel premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye a ko ko kunungo gosili ninnu kɔni ko kun kan ka yɔrɔ 50 de ɲini yɔrɔ 50 na sa min ye jɛkulu marifatigiw ye ko n'olu dogolen don kɔnɔ nka fantanw olu kɔni bɛ ka gosi a ko senfɛ Indonésie Malaisikaw fɛ yen min ye sanji ye ale kɔni ye tiɲɛni kɛ maa 3,000 olu de kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la wa min ye ji kɔni a kɛlen don ka don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka tiɲɛni kɛ olu yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ ɲini sa mɔgɔ bɛ se ka n'u dɛmɛ cogo min na min ye yɔrɔ 30 o kɔni sera ka dayɛlɛ maa minnu bɛ yen sa ni sanjiko gɛlɛya ser'u ma u bɛ se ka sigi o cogoya la cogo min na Trump ni Zelensky k'u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ye diɲɛ seleke naani ka lajɛ min kan ka kɛ nin septembre kalo in kɔnɔna na Nations Unies na maa min ye o kibaruya di sa o ye Américain ka secrétaire d'État n'o ye Marco Rubio ye ale de kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye ale ni Volodymyr Zelensky k'u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun nata ye New York kaw fɛ yen Assemblée générale min bɛ kɛ Nations Unies tɔgɔ la san o san o ko senfɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa mafalen 2 ninnu ye k'u yɛrɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la yan'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan min ye New York kaw fɛ yen Irisi ale ni Irak olu bɛ ka u ka bolo di ɲɔgɔn ma sinsin kosɛbɛ Irisiw ka ministre min bɛ lakanako kunna n'o ye Sergei Shoigu ye ale kɔni taara Irak kaw fɛ taama la taama min senfɛ sa a y'a yira sa ko min ye Moscou ale ni Bagdad olu bɛna min ye wolomasiri tabaw ka kow sinsin kosɛbɛ nin waleya in kɛ kun ye min ye jamana 2 in u ka se ka dɔ fara u ka lakana baaraw kan n'u ka bolo di ɲɔgɔnmaw kan min ye Trump ye ale ni Royaume-Uni maaw
u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni u tɛ da kelen n'a ye Daily Telegraph maaw olu y'a yira sa ko min ye Trump ye u sirannen don n'a tɛ fɛ ka ko wuli ka ɲɛsin u ma nka k'a kɛrɛfɛmaaw y'a yira sa k'u basigi k'u hakili sigi don nataw la min ye u ka premier ministre ye k'a ni Trump k'u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ye M23 Kongokaw fɛ yen k'ale bɛ ka dɔ fara a ka sigiyɔrɔ kan hali bi Keba wulikajɔw la sa dugu fila k'a ye olu minɛ ko Masisi kɛlɛw senfɛ kɛlɛ minnu n'olu bɛ ka kɛ hali bi ka ɲɛsin u ka jamana ale kɔnɔna ma kɛlɛ in yɛrɛ bolo ɲɛmaa min bɛ yen sa n'o ye kɔnɔna ye Nanga ye ale kɔni ni kibaruya ninnu fɔ sa k'u kɔni k'u kun bɛ Kinshasa kan han u ka an ka cɛ bɛ kaso la ye dɛ Mutamba n'u sera k'ale bɔ ko bɛn sɛbɛn min bɛ yen n'u kun Amerikɛnw kun y'o fɔ ko nafa foyi ma y'a la Keba min ye M23 ye k'ale kɔni bɛ k'i kunda nin waati na Kinshasa de kan a kɔni bɛ ka dugu minɛ ka taa dɔɔni dɔɔni place min bɛ Jerusalemkaw fɛ yen n'a fɔ ma ko David tɔgɔla place kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ belebeleba don Marc Rubio ale y'a yira sa ka taama senfɛ ko min ye Amerikɛn jamana ye k'olu ye yɔrɔ in lakodɔn yɔrɔ in ye yɔrɔ sawule yɔrɔ min don fana Amerikɛnw yɛrɛ kɔni sɔrɔba kabini san 2020 a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taabolo ni tabiyaw la adamadenya kɛcogo ni jamanadenw ka kɛɲɛ k'a bɛ tali kɛ o le sinsinni na kosɛbɛ min ye Argentine ye ale fana ye yɔrɔ in lakodɔn k'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔba kɔni don jɔrɔna o bɛ Pɔlɔnikaw la hali bi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Pɔlɔnkaw kɔni ka premier ministre ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni sirannen don kosɛbɛ ko sabula min ye irisiw ye k'u kɛlen don k'olu lamini cogo min a ka gɛlɛ olu ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na ko ko irisiw kɛlen don ka fɛɛrɛ min tigɛ Ukraine kama k'a jɔrɔnaba bɛ olu la sabula olu ɲɛ tɛ maa la maa min na se ka u kunbɛn min ye Pɔlɔnkaw yɛrɛ kɔni olu kɔni ye yamaruya di OTAN jamanaw ma k'u kana ni sɔrɔdasiw ye ka na olu ka yɔrɔ dɔ olu ni irisi cɛ lakana kebako kuma bɛ ka caya ni minɛnw nali ni baara yɛrɛ kɛli ye Royaume Uni premier ministre u bɛ ninnu fana su ka kɛ Ukraine ɲɔgɔn na yan u kana kɛlɛ kɛ dɛ Royaume Uni premier ministre ale kɔni y'a yira sa k'u bɛna na marifa dɔw bila ka taa ani alliance maaw k'u bɛ se k'u bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na minɛn ninnu sa k'u bɛna taa tɛmɛ Danemark de fɛ ko Faransi fana kan ka taa fara kan ale ni Allemagne k'o de bɛ k'a to u tɛ ka kow ye ko nka ko chasseur rafale français k'u kɔni bɛna na olu bila ka taa joona yaasa o ko bɛ se ka kɛ ka kunbɛnli kɛ cogo min na yanni labɛnw bɛɛ lajɛlen ka sabati n ka cɛ u ka nin nɛgɛ k'i kɛ ba falen kan t'i damana Keba nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kunnafoni minnu dira e yɛrɛ ani ne fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye sini kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'o d'a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da